Alamisa Bamachu olu tara bin fanakaw u ka polisiso kan o la sa kibaruya minnu sɔrɔla o de ye k'a fɔ polisi kelen o ni tora a la wa kelen wɛrɛ o joginna Abdulaye Kone n'ale fana sifinakaw ka ɲama ye an ka ale lamɛn ni binkani wale in kan. A kɛra sɔrɔ a daminɛna hakili la 22h30 comme ça an y'an to an ka sow kɔnɔ an ye mankan mɛn o début an y'a kɛra an ɲɛna ko pétarni bɛ fɛn dɔ mankan bɛ pinɛ ci kan mais a nana kɛ mankan yɛrɛ tɛ kɔ tigɛ sans que an ka ɲɛɲini an y'a fɔ an donna an ka sow kɔnɔ donc on a su que marifa mankan de don jusqu'à 0h comme ça tiri tika tigɛ tiriw bɛ ka kɛ marifa mankan bɛ ka bɔ waati dɔ la a dara dɔɔni kɔfɛ a tilala ka wuli tuguni donc an ye weleliw kɛ an sera ka minnu sɔrɔ an ye kunnafoni kun fɔlɔ min sɔrɔ u ko commissariat de attaquera mɔgɔ dɔw fɛ donc an y'o kunnafoni sɔrɔ bon o su kɔnɔna na an y'a mɛn fɛnɛ ko dɔ tora la an ka sɛmaw fɛ ko dɔ tora la dɔ banana. Bi juma sɔgɔma ale ni fana sifinaka wɛrɛw u kɔni y'u senfa ka taa polisiso la mun sɔrɔla ka f'u ye an ka o lamɛn. Wala dugu jɛlen sɔgɔmada na ne yɛrɛ ni n ka bureau membre dɔw an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan an taara commissariat la donc an taara u ka polisiw rencontré polisiw bɛɛ tun bɛ yen an ye tâche bila k'u ma ka sɔrɔ ka ɲininkali k'u la a ko kɛra cogo min na like u donna la ka détail caman d'a ma n y'a fɔ a ye cogo min na ko mototigi 4 je pense u nana commissariat la ka tiri kɛ u ye tiri kɛ tiri kunfɔlɔ minnu bɔlen donc hakili la mɔgɔ min bɛ garde la n'o ye an ka polisi dɔ ye denmisɛnnin don. U selen ko polisiso kɔnɔna la olu yɛrɛ jateminɛ mun kɛ a kɔnɔna la Abdulaye Kone a bɛ a da don o la. An yalala ka kuru kɔnɔnaw lajɛ ani ka commissariat kɔnɔna la an ye bal trace bɛ yɔrɔ caman koko la ani commissariat donda bal trace bɛ yɔrɔw la a ye koko sɔgɔ bali mobile sɔgɔ donc ka tila ka tɔliw sɔgɔ vraiment polisiw kɔni ka la fɔ la donc ka élément ripostera pour que ka se ka attaque repousser donc hakili la o y'a fɔ cogo min na mɔgɔ minnu nana kɛ u kɔni bolila u taara k'u ka fɛn to k'u ka marifa kisɛ bɛ bila foroko min kɔnɔ o dɔw yɛrɛ tora polisiso la en même temps u sera ka tiri ye moto kelen sɔrɔ polisiw ka moto kelen sɔrɔ o réservoir sɔrɔ kisɛ y'o sɔrɔ donc o moto jenina. I ka dɔn k'a fɔ fana yɛrɛ ale ni Bamako cɛ a bɛ taa kilo 100 ɲɔgɔn na o de y'a to Bamako kɔnɔna la bi kibaruya min n'a bɛ maaw da o ye nin ye wa siranya fana a bɛ maa caman dusukun na. Mohamed Daɲoko.